Bi alamisa sɔgɔma Israel jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u b'a fɛ ka layidukan kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ jamanaw fɛ minnu bɛ kɛlɛban na u ni Hamasi ka finitigijɛkuluw cɛ walasa u ka se ka sɔn bɛnkan o lawaleyali ma. A bɛnkan lawaleyali tako fɔlɔ bɛna kɛ karidon min bɛna kɛ ni mɔgɔ minɛlen 33 n'o ye otajiw ye minnu bɛɛ lajɛlen ye Israel jamanadenw ye k'u falen Palestine ka jamana maa minɛlen 1000 ɲɔgɔn na ani ka dɔ fara baɲumankɛ o lawaleyali baaraw fɛnɛ siraw kan. Israel jamana ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu ale ka cakɛda so ka fɔ la ko Palestine ka nin finitigikulu minnu bɛ wele ko Hamasu sɔnna u ka hakilina dɔw ma ko minnu baara dɔw kan ka lawaleya waati labanw kɔnɔ. Fɛn min ye Hamasi ka finitigijɛkulu ye olu ka ɲɛmɔgɔba Sami Abu Zubri kɔni ma sɔn a bɛnkan lawaleyali hakɛ dɔw ma k'u ka kulu kɔni bɛna a sɔnni sigilen to nin bɛnkan in kumakanw kan. O waati kelen na Israel jamana ka wulikajɔ o fanga tun bɛ ka bonya n'u ka sanfɛmugu forontaw ye ka taa bande Gaza kan u ka jamana kɔnɔna lakana minisiriso o y'a lase cogo min. O wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye ka mɔgɔ 73 bɔnɛ u nin na. Nin waleya in kɛra kabiri bɛnkan lawaleyali hakilinaw tun sigira sen kan arabadenw wula fɛ. N'o kɛra ni dɔ farali fɛnɛ ye Israel jamana finitigiw ka mugu fodon kan ka taa bande Gaza kan. Bɛnkan hakilinaw lawaleyali kunnafoniw dilen kɔfɛ Qatar ni États-Unis jamana fɛ. Olu minnu ye kɛlɛban jamanaw ye ka fara Egypte kan n'u tun y'a yira k'a fɔ ko hakilina sira kuraw bɛna sɔn ka lawaleya ni bɛnkan lawaleyali ye min baaraw tun lasumayalen don nin ye o san kelen ye. N'a bɛ ka kɛ ka kɔn Ameriki jamanatigi Joe Biden ka fanga bilali ɲɛ ka bɔ Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ